Ba sama amna fay mo kura yane wala ne mo kura nana na kunu yere de me bu mo ko klebi tande nugo aka dugu be fany me fe ne ya ne boy dugu mna kolon jaba we anga dugu kala flare bo dugu jumena dolo ni nge hey ikmo foto ko do ne kan ipera ni ni yere kana fo baraga den koro blene a fo koro la belle Kuro ema de fili yere ma ko koro la belle wa o ko mala ete jifere ga tugunia bolo ne nyogona dia san joli barakele ya neko alisa ebe ni ne la alisa ema chesoro chembe warmugu boyga ga botanto ka fini nyene mawdu ka sara don ki yere la ka boron don ki yere la me fi to ko lay gisse to ko lay ta fen bodi alisa ema ran boron lu kilela koro ni fili nda kuma bumako ni ma fili nda kuma bumako de ni bula nga soto chugumna masa obe chugumna ni balima obe nga chugumna ni nga du damele do sino e flega munkeni na ne ja ne ba kew e na ne so bumako ya ne ja sama so ne tibele la kwe ni ba ko teche bula wala ne hayya e go damempo e go osomfo ni warti ali suma ko tare bi balula isigi an ko dame ami war ko la ko dame ni ne war soro sa ne bi se kata anga dubu cigajo me e la ja kle ko no jiferisa fatige sunya ni doni girima ingo me mu finyana na bene to ni pere ni to ko bargere no ko e fa bu foto la ka jiri tema ka bonyema akuru anere kamele ba buga kuma ga duman fe bu magoya nete fo efe ete yanche odore me mi nudo ya la teme Antle. Umu. Kaya. Umu abeketa. Eni foma sa. Mogoti baiteri la tane umu. Ya kera foma isa. Bashi tila koni. Bashi foite na umu. Anchedu. Anchebe. Adu ya togori mumela. Umu atese ga nyefo. Umu anche mfale na karema. Togori ta. Umu ami mogo nyene maya dabla Bamako ya. Barakela dore nana shugo ni dugse jeche kana nega da kongo konga ke ala na kira kama ka do ajigi koro ka tabarala nere ma dein takala do ngaso ka bla jena tige fembela nta toro nta nini nta sege umu depi ni senchuna nega sokono ka baradamne ni na anche ma fonyo ko mago togori tanto nyanga furu sanduru de ate nini ate mbugo atan korofo me bi nene ko sugaro kadi abachi nyenyeka bismillah sugoni dugse jete ni deni tara ne antere tanto ni afamu barakela de bora village le kabna barala dubala kan etemni la atara emne wa foi mantoro de domi wula fe anana fon sigilema ko tani ne ba ko ngata so nkungolo maso nga sebe joya nya bla tara ijore netigi ya kuma famu umu ni peresera maitin jabo umu ne refle ga to ni ngata umu ka teme dono ga nche ga mobili soro duro dala ka dokuma nyenyin umu ne bani ni tigi chega ta soro ali ro baragela be sogele ngono ya bana mu gorala duzu ga shima masega foige ma faga ya imakene umu ko ba tidi so meta faga tiya mageta nyire masiga defene wile umu ne agili boye yen jigi tigere
barakɛla ka bɔ village la ka na e cɛ minɛ i sigilen e ma se ka fɛn k'o la ne ye fɛn bɛɛ to di baarakɛla in ta la Umu m'a sara ka tila ka ji kɛ firigo la k'a ka to o ji feere. Ako jumɛn? n ko ji ye jojoli ye Aw ma tɛ ji da dɔn wa? ne ba ji ye jojoli ye sa Duuru. den fila den ne ko jɔn yɛrɛ y'a to a yɛrɛ ma k'e bila ji feere la ayi nin tɛ ji feere dɛ nin ye yɛrɛ feere de e muso ɲuman nin jɔ bɛ bila ji feere la a ko wari ta barakɛla in bɛ cogo di den jɛman ni forme ɲuman ni cɛ ɲuman dɔ don wa nugala ka jaabi ji de feere. m'a dɔn ne ni denni ye ɲɔgɔn bɛɛ sira la e ko k'e b'a dɔn denni ye burujali da ne kan ne ye jisuma taa n'a ye san denni k'a dun e fana y'a k'i yɛrɛ la o barakɛla min cɛ ka ɲi e b'o ta k'o ladon i ka so Umu kana nin fɔ sa mais i yɛrɛ de bolo su yɛrɛ ɲɛ la mɔgɔ bɛ nin den k'i bɛ tɛmɛ nin na a ka ɲi fo k'a faga depuis k'a ye fo k'an jɔ n yɛrɛ la Umu ye fɛɛrɛ min dɔ fɔ ne ka dusukasi tɔ juguya ne yɛrɛ b'a la ko ne n'i famana jaa i man kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ de bana min b'i la ni bana ka jugu dɛ walayi ne sɛgɛnna ne t'a dɔn ne b'a ko kɛ cogo min na Umu ne dɛmɛ n b'i dɛmɛ sa i jasigi n terimuso walayi n bɛ don i jigi kɔrɔ a to tan e bɛ don ne jigi kɔrɔ komi a kɛra fumɛ n ko n bɛna bɔ i la de mais n y'a dɔn sisan bana min b'i la an bɛna solution sɔrɔ a ko la y'a mɛn e bɛ ne dɛmɛ Umu walayi n b'i dɛmɛ n b'i dɛmɛ dɛ ne kɔni ɲɛ ni muso in ɲɛ kɛra kelen kɔni n bɛ mun kɛ n yɛrɛ b'a dɔn n y'a mɛn Umu i y'a mɛn Ala ka teriya to Amina i donna n jigi kɔrɔ Ala k'i sara Umu ne bɛna fɔlɔ ka yan Umu sira b'i bolo Koro. Ye bita kɛ fago ye. Awɔ. Bismillah. Mais koro i ka nin najara dɛ. Ala patron cɛ. A bɛ kɛ cogo di? I bɛ se tobili la tan de. Komi e t'a kalama n'o tɛ anw ka dugu la kɔɲɔ o kɔɲɔ mana kɛ an ka dugu la u bɛ ne ba de wele ka taa tobili kɛ bon ne ba tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de y'a to n sera nin na wa nin ye fogoyi de ni n ka yasa nin don o don e b'a dɔn i tɛ taa i musonin fɛ bilen Koro. Non koro vraiment i ka na in jara kojugu wallahi wa i b'a dɔn e yɛrɛ cɛ ka ɲi cogo min na i filɛ k'o dumuni qualité de tobi tan te furundu in kɛ dɔɔnin a ka farin dɛ a ka farin koro e bolo mana maga fɛn o fɛn na wallahi o tɛ farinya ne ma hali ni furundu bani ne bɛ se ka nin bila n da kɔnɔ a tɛ foyi kɛ n'a yɛrɛ e delila e ka dugu de Koro. Wa furundu in ko jugu dɔ b'a la mais furundu in ka di mais koro i b'a dɔn ne ye fɛn dɔ de jateminɛ i mana maga fɛn o fɛn na hali n'o fɛn man ɲi o bɛ ɲɛ mais koro vraiment félicitations koro wallahi mais koro dɛ i b'a dɔn ne filɛ k'i ka dumuni kɛ tellement que dumuni jara a ye sunɔgɔ de bila ne la wallahi sunɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ka minɛ tan nɔ mais o kuma caya kun tɛ o so ye ta ye dilan y'i ta ye don dɔ i ka t'i da yɔrɔ dɛ i ɲɛ b'a la n bɛ sɔn ka kɛ ten han non vraiment i ka dumuni jara awɔ bɛɛ ka t'i reposer n bɛ nin ladon b'i sɔrɔ yen koro n bɛna tila ka kadoni dɔ k'i ye o bɛ diya ye ni n wulila ka bɔ sunɔgɔ la n bɛ 5000 d'i ma i b'o bila i kɛrɛfɛ fɛn misɛnnin minnu ka di ye i bɛ to k'o san n'o ye o bɛ diya n ye sa patron cɛ o bɛ diya i ye koro awɔ n b'i sɔrɔ yan cɛ k'i tunu tan cɛ a bɛ kɛ cogo di non a kɛra fama ye toro mais ne ma fɔ i bɛ faamu n y'a ka sigida in bila o n'o de faamu i balila ka turu cɛ on sait même pas i bɛ yɔrɔ min na cɛ n bɛ luwanse la ka cɛkɔrɔba min fɛ yen ne m'ale ka cɛkɔrɔba in ka ko de faamu an bɛ ka du kɔnɔ an bɛ ka luwanse de sara
E bɛ tila i ka sariya imposer an kan yɔrɔ kɔni tɛ bɛn mɔgɔ ma. Non a tɛ faamu a tɛ Ma ya. sinon cɛ ne yɛrɛ i ka numéro mun tun bɛ ne bolo ne b'a wele kɛ dɛsɛ n t'a sɔrɔ. Malitel mɔgɔw ne k'o pisi tigɛ pewu. N taara numéro kura de ta n y'o identifier sisan. O de bɛ n kun sinon n'i ye wele kɔrɔlen kɔni na i t'o sɔrɔ tuguni o banna. A ko kɛnɛ cɛ b'a dɔn i ka baro ɲɛnɛfinba de kun bɛ na cɛ caman kɛnɛ bɛ baro i ka baro kɛ cɛ ka cɛ i bɛ yɛlɛ hali n'a man di f'i ɲɛji bɛ bɔ. I b'a olu bɛɛ manki kun bɛ nin na cɛ m'a essayer ka n ka cɛ wele n tɛ k'a sɔrɔ. Wala n ye pisi kura bila e yɛrɛ fana ne yɛlɛmana an ka yɔrɔ kura in na ne ye e ka orange min kun bɛ ne bolo ne ye wele a la a tɛ ka don. Orange kun bɛ iPhone 13 dɔ de la iPhone 13 de tununna. I bɛ k'a faamu iPhone 13 in tunnen bon pisi in fana tununna n ma se ka pisi in sɔrɔ tuguni o pisi orange. A kun ma identifier. Non a kun ma identifier bon pisi in yɛrɛ tununna iPhone fɛ quoi. I bɛ k'a faamu wa cɛ y'a bila dɔrɔn ka taa luwanse wɛrɛ la i taara luwanse wɛrɛ de la. N y'an sigida yɛrɛ la ni yɛrɛ man jan kosɛbɛ yɛrɛ. I ko k'a b'an kɛrɛfɛ yan nɔ. Awɔ an bɛ kare fara dɔrɔn an bɛ se yɛrɛ. An bɛ taga yen kɛ an bɛ fila fɔ n bɛ tɛmɛ. A ko kɛnɛ. Voilà, Ben, yanni yɔrɔ ye. A bɛ yan nɔ sisan. N'a bɛ lɛsi la. I bɛ se k'i sigi sɛ kɔnɔ ne terminal la wa sa. Ne terminal. Premier duman. Bon shap shap. Yɔrɔ fɔ ne ka premier ma. Non, i bɛna premier duman min sisan. A ko kɛnɛ. Ah ouais. Kuro. Na. Kuro. Na grena. Non mais c'est pas vrai. Comment ça fait bien gagner là? Quand il y a téléphone iPhone mille, quand waf la daoka. On dit ma anga nyoye, il benga pisi mda ko kari kofi. Waf la etora no da ton téléphone. O te fikir wale. Ali te sini kana kuru. Kuru avec ta armani avec ta to kuru. Muranya wala magede. Agara chukul kasina lage. Nadala dumne idal manine ma. Nadala dumne de binane one bo ne idal manine na one na. Nera boranya na kalma ne dodo sala. Ne de foi kalma ne ta usura na kuma jala. Amasi Allah. Nya fam sa ibaro bomo mai wala lu chama ne bege. Amasi kashima ko foi mai era ko so. Anno vera tingana na Itu isyere bi kolosi yɛrɛ la dɛ Bamakɔ ma ɲi dɛ i b'a dɔn Bamakɔ bɛ tantɔ de e ɲɔgɔn muso yɛrɛ ma n'u ye iPhone y'i bolo iPhone yɛrɛ prix ka ca i b'a dɔn téléphone da nɔgɔman tɛ n'a y'i bolo a bɛ mɔgɔw ɲɛ jɔ i la de o de la u donni na mais o tɛ problème ye n bɛ tila k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ɲini di n'o di ne ma dɔrɔn siɲɛ wɛrɛ o bɛ bin ne kan k'a minɛ tuguni o ye problème t'a la mais téléphone wɛrɛ t'e bolo sisan dɔ yɛrɛ b'i bolo o numéro b'i kun na i b'o numéro sɛbɛn yan nɔ ne mɛnɛ ɲinina koyi ne ye Bamakɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na Mayamugu tourna n'a fɛnw bɛɛ fɔra ne taara bɛɛ don ɲɔgɔn na i y'a faamu e bɛ yan tuma bɛɛ yan. Awɔ ne tonton de ye yan yɔrɔ ta ka di ne ma. K'e jumɛn? Ne tonton ne bɛnkɛ. E tonton e bɛnkɛ e b'o de fɛ yan. Ayi ale de ye n ta ka di ne ma. Ale de y'a ta ka di ma o ye balima ɲuman ye dɛ n bɛna tila k'i wele mais n bɛ se ka na bɔ i la nɔ. I bɛ n wele. I b'i wele a nin diyara n ye bonne nouvelle wɔɔrɔ nin ne ka tile tɔ jɛlen de ta. Koro yɔrɔ fɛn o b'i ka tiɲɛ la walayi i ka yɛlɛ ninnu n'an ka kuma tɔ kɛ kɔfɛ y'a mɛn i bɛna don so kɔnɔ aw problème t'a la koro oh Ben a ka Ben i sigi an ka premier kɛnɛ i b'a dɔn cɛ i b'a dɔn a tɛ premier tɛ siɲɛ wɛrɛ la mɛ cogo di a ci dɔ de cunna n kan n'i ma taa k'a mɛn quoi a nana Seydou wuli ka n teliya ka premier wuli ka di e ma o fana nana kɛ ci wɛrɛ tuguni i ma ko Bamakɔ n'a ko kɛcogo de don quoi Ben ko to siɲɛ wɛrɛ la yan kan i ko ten n bɛ taga nin na quoi n'i ma bɔ yan nɔ sisan dɔrɔn a maɲi kɛlɛ Ben kɛlɛ i ye yɛrɛ ye koba ye sa i ko ten Ben ye bluffeur ye sa i nana sa kan ka te wuli i filɛ k'a dabiri o nana ka business wɛrɛ tuguni non. Ni cɛ ma deli ka ni ɲɔgɔn kɛ baarayɔrɔ la dɛ ka ni heure bɛ se a ma segin ka n'a lajɛ so kɔnɔ min bɛ a kɔ yan
Aïe. Ama deli ka ni ɲɔgɔn kɛ. Depuis nin koro in sen donna ne ka vie la, ne ka fɛn bɛɛ bɛ ka yɛlɛma n cɛ bolo. A bɛ ɲɛdɔn. Nkile. Papa e tun taara min? Kadija. I kunkolo de bɛ ka tiɲɛ wa ou bien fa bɛ ka don i la de? Depuis waati jumɛn e bɛ ne dutigitɔ ɲininka ko ne taara min? E de bɛ ne ka so sara wa? E bɛ courant sara wa? E bɛ nasɔngɔ bɔ wa? Wa ni e banana e b'i yɛrɛ furakɛ wa? E bɛ na n'i jɔ ka ne ɲininka ko ne tun taara min? Désormais n tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la bilen i ka ne ɲininka ko n taara min dɛ. I ye n ka kuma mɛn wa? Papa dɛ, e tɛ fɛ k'a min i tulo la ne k'e ɲininka k'e tun taara min? E delila ka ni ɲɔgɔn waati kɛ baarayɔrɔ la wa? K'e ma segin ka na so kɔnɔ ka na ɲininkali kɛ jumɛn bɛ yen? E delila k'o kɛ wa? Kuma n fɛ kɛ. Kadija, ɲɛnɛmaya waatiw de bɛ falen. Ne ka baaraw de cayalen don nin waati la. O de kama ne bɛ nin ta kɛ kɛnɛ ma. Nka o n'a ta bɛɛ e man ka ne ɲininka ko ne tun bɛ mun na kɛnɛ ma. O tuma waati min na e tun bɛ segin ka na so position lajɛ o waati tun y'a sɔrɔ i t'i ka ɲɛnɛmaya kɛ tanko la dɛ. E tun tɛ ka baara kɛ o waati ya? Walima e tun tɛ ka baara kɛ? Kadija sabali sa. Ne y'a fɛ n ko dɔ farala n ka baara de kan. I tɛ jɔ ne ka tiɲɛ f'i ya. Depuis don min na ne taara e ni koro minɛ so kɔnɔ, i ka ko bɛɛ falenna, i kɛcogo falenna, ne tɛ se k'an da maga tugu du in kɔnɔ k'a ma k'i ma juguman ye. Papa i dun ka sabali, hakɛ bɛ furu ɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ la. Ni ne y'a k'i la hakɛ bɛ sɛbɛn ne kun, ni fɛnɛ y'a kɛ ne i k'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ ka hakɛ bɛ sɛbɛn i fana kun. I tɛ sabali. Wa ne b'a bisigi fana e tun tɛ baarayɔrɔ la i tun bɛ koro de fɛ yen. Kadija, ne bɛ yɔrɔ min sisan ne sɛgɛnlenba de don. Sabali i ka bɔ sira la ne bɛ taa n da. A ka to. Bɔ ne yɛrɛ. Ne ma sɛgɛn ne bɛ sɛgɛn yan. E tun bɛ min na e t'o dɔn wa? A kɛnɛ a bɛn jaba kɛnɛ cɛ o don y'a dabiri n dala k'i bɛ taa ka na ko n'u wagati tɛ yan mais i b'a dɔn bɔsiba dɔ bɛ yen nɔ n dɔnbaga don cɛ te ka d'a ye non min ni n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na parce que i ka te wuli ka d'o ma ale bɛ se k'a d'i ma 100 000 hali 50 000 semaine kɔnɔ quoi par mois a bɛ wari d'i ma awɔ olu tɛ foyi y'ale ma o e dun bɛ se te wuli la cɛ n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na i b'a dɔn o ye n ka baara don non m'o ye shop ne ka baara ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn te wuli ma m'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na i jɔ n ka n'appel ta allo patron cɛ kan jumɛn bɛ yen ça va ne b'a fɔ da la o ne kuru kɔnɔ i ka da yɛrɛ la tantɔ ka don so kɔnɔ mɔgɔ tɛ yan i ko mɔgɔ i tɔntɔn ye ou bien i bɛnkɛ ye o tɛ yen mais da position bɛ cogo di a sɔgɔlen tɛ yan da yɛlɛlen nɔ ok n bɛna saya ma a ko kɛnɛ ou bien bɛn jaba kɛnɛ aw affaire manu filɛ nin ye aw tɛ ban appel la non ko ka ca i b'a dɔn n terimuso dɔ bɛ yan nɔ est ce que i tɛ premier min i kana kɔnɔ o la quoi mais deuxième i bɛ dɔ bila yen mais cogo di bɛn premier mɔnɔ a b'o kɔnɔ an ka sikaro ko la i ko min ka taa kɛ terimuso min bɛ yan nɔ a bɛ k'an kɔnɔ quoi donc an b'a i y'a mɛn depuis quand e terimuso bɛ yan ko ka ca jaba kɛnɛ aya banna sa ja ne yɛrɛ tun bɛ ka n dennin filɛ mɔgɔ min ye ja n t'o ye o ja nin ye mɔgɔ lankolonba de ye tan e ka t'i ka baro kɛ su in na ne yɛrɛ bɛ n labɛn ne bɛ nin kɛ n teri ne n'a yɛrɛ bɛ baro kɛ su in na Dawuli e ni ne fɛ i tilegɛ na o ka di kɔni a man di dɛ Umu a man di yɛrɛ de ne nana yɛrɛ de sisan an ka taa ni n ko m'a f'i ye an sɔn bɛɛ bɛ ka ja an cɛ nana bi n'a tɛ ɲini ka ne bugu a bɛ ɲini ka tigɛ da ɲɛ kan ni nana de an ka taa koro de nɔfɛ sisan ka taa n k'a kan k'a ci yan fo k'a ɲɛ da Ala kira kan e t'a ta nin ko la san Dagawuli depuis nin kɛyɔrɔ la e ɲɛ suya kan don fɔlɔ min na kɛ nin y'a sɔrɔ deni ni diɲɛ fara la n dusu ma sɔn o ma sa
Ah, mmo ba yere de billa san i kan deme ala na kira kama. Yere ba do ne te ni ku fo ite na nyene bo. Ibro depuis ni kuma fo le domna ne ma se ka sunoko. Ami ni ko ina le fa kuna kan ba ti fo ka nyeda alaka. Ni che fali na dili. Ne ko gansa ni man bi ke e bora mi. Abe yini nga tege chini nye. Aba chinya ka pasa amini la. Ko kunjumera nya fo nda kono kale bora mi. Kale ta ka na songo bo bagaya. Me dusu kan. Wallahi ibeni ti ha. Dile fu docteur ka siba ka ordonnance ka ko trop tard. Wallahi. Ali mine ro kana sura ala. Ni jene kene ngata do. Ibeni ti fo ite boala. Fo ite boala here ko. Ambe tam mbala. Ambala fo romi ndaga wuli. Ebe ne deme. Ata. Ante sheshi lado. Ata, c'est un test. Est-ce qu'il faut lever? Oui, avec calabashi. Voilà. Est-ce que tu aimes la qui va doser on ça? Il va en sourire. Voilà, amata roshi. Amna balance. Amu faut le faire à mi. Aïe. O ba ya lo ase ku de kwa. Ibi ka ta goshi ni yere. Le bi suno ko la manga ne bi an toro. Ne ta o doron. Ibel ma ke. Koro. Na so ma da na yi ko na parfait ni fe ga bo ay. Na akara chugo. Kana ka skoro se ga un chem na sa yeme koro minano koro ne ga baragalare ne re koro ko ga jepo ma wano ga bla jena tige fembela ka jita ga nga firgo wono koro ga fere ga warita koro ne plera de chep ne la koro flezo mo de chere ma warsara Ama no gon no koro jo so na fona kana no ko gan kele sa ani o chere ga na era ma ko ki che ga ba ni je suru ama forgeto kana ku go an koro kella dura terefi ayo ko kani nagani akano kani manga ko sa koya wallahi tu abi de tibi ha ala leba afka ala bo abe ko boro ko mo chero an de na abisalo ore ba de lega tem no fe jere se bala mare tere na fu ba de famille te tunda mala kana na ne che duwa de eski be ga ne ga kuma me ni ne che duwa ya ni ko fe ga fo ne che baka furu ba de ni be tiga yele me nyega se ba si ti tega ni e ke go mana kana jebe ne che ta do sere ma ne ba fo ne che furu ba de ya e ga mu ne be ola ibi ga kula sa ne me ya me ne ne je na mana ko ma shi fere abamoko da koro de kama waltem na gana ida ne ni fam fale ya naga koro sufe Koro. Patronche. Ouais. Mais yando. Ah, donc yani pardon. Tiens, donc yana raté. Hein? Toto do enta kadia. Ouais. Non, ça c'est bien. Tu vois donc patronche. Ni benena. Yang me fera war doron ni parce que war ni no nige bena no te. Ne te fantandine. Ah bon? Me souvenir tonto. War. Wow. Ah là, c'est bien. Non, quand mais il va donner moi personnellement katoga na mo fene fi. Ça j'aime pas quoi, au mané comme il faut. Tu vois. Souvent ne katoga tambalade ni musouyi. C'est ça mon souhait même. Il va en boire na, c'est comment? Hein? Non, il y aura un temps. Limbe non. Ouais. Puis nous mais. Ouais. On va servir téléphone au bon tu vois. Donc au drone ne ga vieux. Mais que peu on clibe blé de la clé flaina. Yo soro drone am ta yoro duma wer la mun kay nini. Patronche. Ah. Ko e be ni yoro doni. Wow. Ko to ka ni taka yala ni bomoko. Ouais. Drone kadne. Ah ouais, bon il fait un tu mérites mieux que ça. Tu vois non. Et ça nimne hein. Il veut dire ça na ya mais. Bifana. Ah, ni te fouille. Ni te fouille, tu vois. Ajare. Ah, ouais, ouais. Ouais. Yame. Ah, ouais, c'est cadeau.
Koro. Ah ouais. Pop. Ah ouais. Donc ni ala cɛ b'i kun fɛ. Mani min ta bɛ taa zoro la o tɛ ne ye dɛ. Cɛ a bɛ tila de. Ka foyi y'a la fɔlɔ. Ebe muna ne ka da. Uwe patron cɛ de ko k'i y'an kɔlɔsi sisan. Ayi mɔgɔ si m'o fɔ ye. Mais Koro sisan n'i bɛ tagama Bamakɔ i janto i yɛrɛ la dɛ. Mun na? I tun bɛ patron muso min fɛ hakili b'a la. F'i jara cɛya so ta ka d'i ma yan. Ko jumɛn jɔ o kuma fɛ yen. I jɔ fɔlɔ san k'an ka kuma fɔ sa. Ani muso i hakili b'o muso in na dɛ. A bɔra maa kelen ma na dɛ. Ani muso belebeleba dɔ de nana. Ko bɛ ne minɛ k'e ci ko k'e ɲɛ d'a la. N b'a dɔn ni bɔra yan cogo min na Koro. N'i bɛ tagama na i janto i yɛrɛ la dɛ. N b'a dɔn ni ninnu y'i ci. N'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ t'i segin i bolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. E b'a fɔ ko ka ne ci dɛ. Muso min bɛ ci Bamakɔ bilen i b'a dɔn. Muso mana maga na n bɛ n ka dommage d'intérêt boli o kan. Ne sera jɔn cɛ ma olu cɛw de nana k'u bɛ n fɛ wa cɛ furulen mana na k'i bɛ ne Koro de fɛ n'a sɔrɔ i ye sɛbɛkɛla an bɛ ban jɔn b'a dɔn kana sɔrɔ ne bɛna k'u dɔ la kelen sinamuso ye ne tɛ ban dɛ bitan ko bitan de kana ne lajɛ k'i bɛ nin manamanakan sugu fɔ ne ye n'u ye muso ye u bɛ na ni Koro sɔrɔ ne y'u ɲɔgɔnna ayi non a banna Koro ne bɛ n ka ci bila n ko n bɛna e ladi n ko mɔgɔw b'i bɔ k'i bugɔ e fana bɛ nin de fɔ ne ma c'est bien e tɛ ne de don. Koro Mela t'a dɔn i yɛrɛ i kɔnɔ bɛ ka bɔ dɛ o ma i bɛ gilasi ji de min san gilasi ji kɔni ka di n ye dɛ Koro nka e ka nin fɔnɔ bɛ cogo min na i tɛ taa nin ko in lɛ dɔgɔtɔrɔso la n'i ka mɔgɔ tɛ luwanse du kɔnɔ tan n'i sɔmina k'i ma ŋɛnɛ dɔrɔn i bɛ taa lɛ ni min don dɔgɔtɔrɔso la i y'a mɛn. n bɛna to o yɛrɛ de la n bɛna n ka datugu i b'i janto n ka da la n'Ala sɔnna ka taga segin nɔgɔya amina n taga Ouf nin ye bo cilen bugurijɛ la Koro nin ye kɔnɔmaya de e b'a dɔn gilasi ji tɛ nin ne yɛrɛ b'a dɔn gilasi ji tɛ nin ni musokɔnɔ kɔni ye kɔnɔ ta ka cɛgana min to a kɛrɛfɛ n b'a dɔn bali bɛɛ bɛ taa bi o de kan sani a bɛ s'o ma ne bɛ n ka minɛn cɛ ka yɛlɛma bɛn fɛ yen k'a sɔrɔ Ala de b'a dɔn ne ye su kelen baro dɔrɔn de k'i fɛ n'o bɔra a la n'i ma jɛ foyi ma tuguni Ala de b'a dɔn cɛ minnu bɛ na e fɛ yan ne cɛ bangɛlɛ sen foyi t'u la sani ko bɛɛ ka dabiri ne da la yango ko in bɛ ka taa yɔrɔ min na ne b'o bila Ala ka fiɲɛ ka o yɛlɛ so yan ne bɛ taa bɛn fɛ fɔlɔ Koro la belle. Papa. Ça va? Ko bɛ cogo di? K'a jumɛn de bɛ yen? Papa kan bɛ yen dɛ. Cogo di? Papa nin y'a kalo 3 ye. Ne tɛ ka n ka laada ye. Ne kɔnɔforo bɛ ka bonya ne bolo n ye ji de min mais bi n taara dɔgɔtɔrɔso la ko ne kɔnɔma don. Koro ayi ne m'e ka kuma faamu e ka segin ka kuma in ka tan dɛ. Papa ne ko nin y'a kalo 3 ye. Ne tɛ ka n ka laada ye. Bon n bolo n kɔnɔ bɛ ka bonya gilasi ji min don n bɛ gilasi ji min ka caya kosɛbɛ mais bi n wulila ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ko n ma ko n lajɔlen don ko kalo 3 k'e kɔnɔma don kalo 3
Ɔ sisan e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye sisan ne ye kɔnɔma don ko kalo saba e hakili la ne ka mun de kɛ o ko la sisan. Papa. E fɛ ka mun fɔ e kɔni tɛ n'a fɔ ko e bɛ fɛ ka fɔ de ko n den tɛ e ta ye papa ni den ye e ta ye bi ni den ye e ta ye sini o tuma na i bɛna tilela dun ka so n'i sɛgɛnnen don n b'i la lafiya o tuma e fɛ ka mun de fɔ Koro i tɛ mun kalama ne denmuso fɔlɔ ka kɔrɔ ni e ye o bɛ faransi koro a t'e kɔnɔ ko ne kunkolo man ɲi ou bien a b'e kɔnɔ ko fa bɛ ne na ne kunkolo bɛ n k'a da la koyi ne ye so ta ka di e ma ne bɛ e ka so sara 12,000 mais n'a ka hakili la k'e ye muso sugu min ye bilahi e t'o ye ne bɔra e fɛ yen cɛ wɛrɛw bɛ ne e fɛ yen cɛ kelen tɛ cɛ fila tɛ i bɛ taa kɔnɔ ta mana mɔgɔw fɛ i bɛna obligé k'i bɛna o kɔnɔ ko balifu ta k'o bin ne kan bilahi n kana wele nin ɲɔgɔnna mana kan wɛrɛ li fɛ dɛ. patron cɛ i tɛ jɔn ka kuma f'i ɲɛna e de ne koro bɔ n ka baara la e de ne bɔ n ka wari ɲini na n'o tɛ ne bɔra an ka dugu la don min na ne nana ni wari ɲini kan de e de ne hakili ɲagami ka to ka wariw di ne ma k'a fɔ ne k'an ka patron ka baara bila e ka so tagali ne ma bi e min miiri o la fɛn bɛna ni kala banca ni hypocrite kuma de fɔ ne na ko e b'a fɔ k'e ta tɛ ne den ye e m'a dɔn e t'i yɛrɛ dɔn. Koro ne y'i bɔ i ka baara la c'est vrai mais bilahi ne kun hakili la k'i ye muso min e t'o ye dɛ ne kun hakili la k'i ye muso ɲɛnama de ye mais ne kun t'a dɔn k'a fɔ k'i ye bɔrɔdɛli ye dɛ bilahi ne bɛ so ta ka di e ma don min kama e kun tɛ tan mais ne ye ɲɛ ci e ka ko bɛɛ kan kelen kelen parce que n b'a dɔn don dɔ la nin ko in bɛ na wa ne y'a dɔn bi e ye mɔgɔ nasugu min ye ne bɛ se k'e furu cogo di désormais n bɛna kuma kelen f'i ye n'i ye ne wele nin ɲɔgɔnna mana kan wɛrɛ la n b'i latunu Bamako kɔnɔ hali da tɛ don a kuma na wa o relation mɛnna dɛ wa o tɛmɛlen ko ka bɔ yen n'i taara ne ka du kɔnɔ k'i bɛ taa nin kuma fɔ ye bilahi i ba ye su wolo nin ka kumakan laban ye ka f'i ye n'i tɛ diɲɛ kalama n bɛna diɲɛ yira e la. C'est bon? Ben a ko jaba kɛnɛ ça va e cɛ bɛ tunga minɛ ta kelen ya e kɔni b'a dɔn fa tɛ na ko n bɛ wuli ka sira ta n yɛrɛ ma fo n'an taara tunga la sogo la kɛ jamana in ka kalan ko c'est jamais jeliw bɛ k'a bila dɔrɔn n ko n bɛna tile filanin k'i fɛ an ta an ka du kɔnɔna in ka kalan de san bɛn a ka di kɔni a bɛ ŋama mun de bɛ se k'o kalaya k'e bɛna tile kɛ ne fɛ yen i hakili bɛ o don an ka tɛ sigi la f'i donna dennin kan i ko n ka premier min ka deuxième bila n ɲɛ jɛmani koro bɛn koro kɔnɔma don a yɛrɛ tun ko ko n ka ci ɲɛ f'i ɲɛna k'a ɲɛfɔ jɔn ye ka mun fɔ ne ye mon ami pourquoi k'a ɲɛfɔ ne ye est-ce que ça va munna k'a ɲɛfɔ ne ye munna sisan k'a ɲɛfɔ ne ye bɛn o don e ma don a kan ne donna a ka siɲɛ kelen mais e bolo kanu ne dɔn kanu tɛ dɛ est-ce qu'il b'a kalama ne kun b'a f'i ye ko n ka iPhone tununa n b'a f'i ye ko n ka pisi tununa fɛ yan n ka iPhone kun dira ale de ma est-ce qu'il bɛ na yɔrɔnin ne ye n dennin ye ɲɔgɔn kunbɛn n y'a essayé ka sɛbɛsɛnɛ ta n'a ye quoi n ko dennin ka ɲi a marali bɛ nɔgɔya parce que villageois don i b'a dɔn an ka ɲɛyɛlɛlen ninnu olu tɛ se ka mara ten tɔ donc ne nana ni mɔgɔ sɛbɛya sansi de ale fɛ nka ale y'a essayé k'a dabiri ne da la ka ne gosi bi musomaninw ka situation filɛ dɛ i b'u kanu ka ɲuman k'u ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye olu de bɛ kɛ fitiriwale y'i ma kɔrɔ mun filɛ nin ye jɛmani mun filɛ ne y'a essayé ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ nin ye an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ yoko fɔlɔ 2,000 iPhone 13 kelen est-ce que i bɛ k'a faamu bɛn n'a yina iPhone a y'a ta ka pisi bɔ a la a kɛra yɛlɛko de ne ma kɔfɛ o ka pisi bɔ a la k'a yɛrɛ ɲini cɛ ka tunu pewu ne ma ɲɔgɔn kunbɛn yan i m'i ka so yɔrɔ jira n na n taara bɔ a kan yen da surprise n ko n'i ma n ta sara na segin danga bɛ ne kɔ e tun bɛ voisance de la quoi mais n'i ma voisance kɛ n bɛ mun kɛ Bamako 2,000 sɔrɔli non a ma nɔgɔn est-ce que i m'a yɔrɔnin ye ani iPhone 13 ni kun ma voisance a man ɲi dɛ non ye ko kɛ dimi de kun bɛ ka yala nka dimi bɔr'i la mais e boli kun ne m'o de faamu e yɛrɛ bɔra yan don wula fɛ kɛ su ne taara baro la fiyewu kɛnɛ bɛn ne ninnu e cɛ nin ko gɛlɛyara dɛ o ko n'a jiginna
Aba le kan deni mo ko mbora. E o be ga fa. E ane bonu no parce que e mel mi ne mo gen. Aw de nyo nga ine. Ah nem na tele fla doge fe yan folo. No ame ama boro hi. Ah ya pa de. Na bara la ka ese ga dabiri manu la te bo ko do. Inikle. Basti. Monsieur Traoré be ya. Aya bora. Abola. Aw. Yanso in ishere ne. Sotigi de mbla kana. Ko ngana fo Monsieur Traoré ko na be se ka ka soto aye. Ka da kan. Ko ni Monsieur Traoré kalo shegi de ateka so wardi. Nefa. Je Traoré kontia. Mais iyere nyebala. E de ne jotogola. Neba ne ifam. Nga sotigi fana ba ka sojo nafa do de kama. Ale fana bi balu na ka so warde. Na fola I ka sojo. Mogo kana ta ka do akono. Ka kila ki bango sara. Amano gode. So tala ni sotigi dun che mi. O ye sharia do de no e so sarai. Tarawele o sharia ki banga so sara wardi. Wa min me no e koshon no kanga jeni o be jeni na ka ban. So wari yelela Tarawele la fu ka ta se wa 50 ani koma. Sotigi ya laini ko ngana ko nga nyefa yi akase ka aka sobla. Wa ko ka fofana nta to min fleni ko ngana segi kana soro minon be so ngono. Aka bo aka daso ko ka kleto dala na na me kleta. Nefa e kana ketensa. Ni ne boran so ngono ne betami. Ne ba. Ne kunganga min yafiye. Oyo idungi telia. Kadaka na temena nikan. Abe blani fanga chere. Nem na folo. Ako mon koro. Che, c'est comment? Yo le re. Ouais, am se gat. Hein? Koro? Hein? Oh. Koro munebe? Kono mano do. Ah, e kono ma ko komu. El dina ge padronche. Hein? E dina. E ko jume? No, ne kono mano e dina. Aïe, koro. Mais autant munebe. Il te fait fondre nebe mon famu. Sinon ne te ka foye famille ni ko la re. Moi je pense que yene wele pour ganga tanjare mais kana ne wele kan ne blani ne muye. Me agitala dom na enne bora. Koro. Fin fondre nebe mon familial ça ne te ka fin familial quoi. No ne kono mano e dina padronche. Na fare fana kana ningene na bei bane na e fana mangi bane ngone kono mano e dina. Ame kuro che machi kelen te se ka ke kubu tale ne e machi kelen ron kubu be se ka tawla to gudi kuro ite fe e ka expliquer tanto ko yen expliquer ni fengara to gudi na fara ne ngumbe so ngono ne agalo shegi ni jane tonto te gazara uli fana bla ne gen ko ne abo ko warti gazara o ibe shoro de nyini ngadi ane ta shieno ni ne jigina ne bi dendi ma ne tanga dugula. Donc ego ko ne reta idi non kuro ne t'inquiète pas kana joro la yame ibi militi fla doron dia meta mena yame ibi sigan doro bien kono mena ye meta doro mena ya famia voilà ibi militi fla doron dia yame mena
Koro ni tɛ koro de ya la ilaha illallah joli le ne ka tuga majala ya kuna ja koro kɔnɔma de don ja he i tɛ si bɔn tigɛ ne ye mun fɔ e ɲɛna e tɛ Bamakɔ kamalebaw dɔn ja koro kɔnɔma de don ja dɔ i kɔ da ko la koro bila tan tɔ Ekan kote. Ekan, e fana sona ki kodo nena. Subhanallah, ne balmamso. Yanro mayende. Yanro so laban baludi. Kana to ka ni sigiyano. Bandu be kaya nga chayare. Mundu ne bela. Ne fa alsa kausa ne man baloibi. Subhanallah. Na fora. Ne boranga dugula. Ka bon fani bagan. Ko ne bina warnyin na Bamako. Ne jatigla kele musoro. Ko ne ladu. Me o chene na dune ni hajili check. Ka ne bo kasu. Kasu tagadine ma. Ko ne may baragede ala. Waru dinema kane bla condition humana ngabi ko doni kele ngabi nega o chef lagi ko donena wakati na nenna che o chene ne kun kada bay wa bina ne kun teneshi maybe ko ne kele nga konota ulu bene ye kan toy Subhanallah. taro tena te sega se yanga dugula no tene babe kuma su ne sigan kun ngara tanga dugula alle ga sa ube ne ga de faga ka siga tanga dugula no tene nyete solution fo ila de fa ne bol mamso ne dogoni ne kora mu me no onye be ne lawan to kola o fe men problème indala ayo jija anyo kona kana usoro wo munu be ga sira tagama ne mu fo yena a dabla de anyogona ko jugute wa nyogona nimsate no binem nan ta ke to alis ne ga sagoy Allahu akbar. Ne balmamso. Kana kashi. Ukoten ko filiman jugu ngante segi ko odi ko bilebile. Ame jamana min kono. Yande Mali. Yan hine jamana ani makari jamana yan islame dugudi malien dusukun kan ko jugu malien be hine mbe min fie eko kebi ni den faga yala ko minke den simbalawa abe fen kalama lawa ba don nasorla ni ni den faga ore bina ke den laban ala bolowa wali ba don nasorla ni ni den faga tena den foi sorowa ba don ni den mina ke minye shiniwa to donde manifi be bidon gaiti shini don ni te bashi ara madin bebe fili ali ala yɛrɛ ko ni i filila k'a dɔn k'a fɔ i filila k'i bɛ segin ala ma k'ale ala bɛ yafa i ma bari i y'ale ka jɔni de ye mama bɛ ji min i bɛ fili nka i k'i jija i kana dɔn a ɲɔgɔn na wɛrɛ da fɛ e bɛ ka nin min fɔ tan nin bɛ baarakɛden baden de sɔrɔ Bamakɔ yan bari n'aw nana b'aw ɲɛta maaw fɛ nka i kan k'a dɔn k'a fɔ ko musoya danbe dɔ de don musoya tɛ kolankolon ye kow bɛ ko la i man ka don a da fɛ wa ni cɛw y'i sɔrɔ sira dɔ kan o si tɛ kɛ maa ɲɛnama ye a b'i ka furu gɛlɛya
e tun b'o sira dɔ de kan tan komi i y'a faamu ko i nimisa la n'i ye maa ye nimisa bolo ma i kan ka essayer ka don a jigi kɔrɔ jigi b'an bɛɛ la an bɛɛ jigi ye Ala ye nka Ala fana ye maaninfinw da k'u jigiw kɛ ɲɔgɔn ye sinon Ala tɛ jigi ka na wari di maa si ma nka a y'an jigiw kɛ ɲɔgɔn ye nin tɛ baasi ye kasi in dabila i ka na an ka taa ne fana ka taa jigimaa dɔ ɲini i la ka i d'o ma min bɛ se ka i bɔ ni lahalaya in na a b'i ta fo k'i bɔ ni lahalaya in na n'i jiginna i bɛ se k'i den ladon cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ne fa e b'o kɛ ne ye ni Ala sɔnn'a ma i cogo Ala k'i sara inshallah nka i ka layiru d'i ma ko n'i bɔra nin na k'i tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan i tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan baasi tɛ o diyara n ye. Bilang ata.